Canada jamana aye pikapu no ye mobile ye bisaba ani woro ayo di anga kenya ministry soma anga sanfɛ kalanso anyama ale ya yira munjume na bursu mina dira malidenw ma walasa u kata Tunisie jamana na munya baba ma bado frafina yoro mi nuba wele ko Afrique du Sud no ye frafina bayanfan ma bado koni binaye no ma bami nu kwa mako Desmond Tutu woni kuna foni wera lude ye kuna foni ya amina min lase aw ma bi jumadal hula kle muga ani kle ijira samba kle ani kebenani binani saba ele nyata ma fleba bela jile aw ni show anga ministru ka nyama no ye Dr Shogel Kokala Maiga ye alamsado no ye December kalo klemunga ani sabaye nyoro konnana aye baraw blase ka bara minu ni obena nyoro centre de référence ko o yeleme ko ke hôpital de district na folo mi ni obena do ala o ye million keme saba ani million woro ni buruburu ali kulubali nyafali ke anyana akokono anga je kalame Mali kungangu kibariyaw la fem ye Mali ministre nyama Dr Shogel Kokala Maiga halamsa temele ni ubena December kalo kile muga ani saba ni ayi isinfa kata nyuru o kunti dore fem ye katsigata barado kon blasen kan barami ni ubinyeshin yasa kasega nyuru laptan somi be ka yelama ka ke laptan subai ni uba wele siserafu kasega ke laptan subai chugamna an ka ko belajil fana kon ke jiko kuranko lu belajil na sega sabati nyuru kon kono chugam de la ka lu baro belajil kon blasen kan de ko kun kono Dr Shogel Kokala Maiga ajira laga fo ani maminu ye ni tama in kon kenyo fe ode ministre min ga bara kon nyeshimbe kenya ko nyana bol kon ma madame Jaminatu Sankare fo kata se ministre min ga bara kon nyeshimbe dukulu na fuluko kranko fo kata se jiko nyana bol kon ma la ministre du Traoré kata se ministre min ga bara kon nyeshimbe mobile baw jamana joli ani srako nyana bol kon ma madame Damile Madina Susogo ko fe fana fem ye ministre délégué mi be ale kon bi ministre min ga bara kon nyeshimbe bagamara ko kon nyana bol ma ni ani fem ye moniko o naga koro o ministre délégué nu ye Yuba Baye ale kumbe fo kata se ministre délégué mi fana bi fem ye kenyaso ministre nagakoro no ka bara kon nyeshimbe adamadenya hakew maya yere jalanko nyanabol kon ma ni uye Umar Jaraye ale fana kon kumbi ayoro kon o de hongona jara la ka fo ka bo fem ye ministre nu kata se Dr Shogel Kokala yerama ko ukani baran ka wuli ka se nyoro ko akumba kon kun yemi yehode ka te nyoro jamana don kon ka te u jatemine gelya mi bi ukan frajme bi se ga soro a gelya bela jele kon na o de hongona fo kata se nyoro ni ale kon kela marabulo ye o marabulo ni ko marabulo akan ka bulsiraj mo de fe akan ka yiriwa chugam de la ka sega fele nyini yasa u baro bela jele na sega sigi chugam de la o de hon kona jira la ka fo nega kanya kono ton tangele sanga bisa bonyon ye Dr Shogel Kokala Maiga hana no fa ma ko ulu bela jele kon jigla fem ye panguru jigi kana kan panguru jigi kana mi ni u bawule ko Sheikh Amada Amaula Sherif de Nyoro o de hon kona Dr Shogel Kokala Maiga ko o yorobe fem ye ay wuli ka joke katabo Nyoro Sherifike buye Haidara ka sega tabo alela ani katabo fem ye Nyoro yere la dalamo chekorobo ani adutigla kaw katabo ulu bela jele konna ani maamini fana kon be siglendo ka kumaga yasa jamana kura bisega na chugam na assise nationale de la refondation ulu ma katabo ulu fana kondela o de hokun kono fem ye neka kanyetani flat temele ko fe hajirala ka fo Dr Shogel Kokala Maiga asorla kana fem ye kabakuru mi bina dali mi bina ke sababu ye ka sega fem ye Nyoro yere laptan so ka sega ayelama ka ke fem ye laptan so bay ni laptan so fichini kundo ka sega ayelama ka ke laptan so bay chugam de la o de hokun kono hajirala ka fo o bela jele kon ko fe hajirala ka fo fem ye sefa wari million keme saba ani million tambu nyongo ko ulu chama ko o bina do ad srafe ani fem ye ni o wari yere bola fem ye ministry nyama ale yere ka chaga yoro primature ale kon ka
kasabi dɔ kɔni de bɔlen don yaasa ka don o la cogoya min de la. O kɔfɛ Dr Choguel Kokala Mayiga a ye baara dɔ fana kɔni bila sen kan n'u ye jiko ani kuranko olu bɛɛ lajɛlen na se ka yiriwa cogoya min de la. Fɛn min ye o de la jirala k'a fɔ jiko min bɛ yen ni o bɛna bila sen kan fɛn min ye ɲoro kɔni kɔnɔna na ko a kasabi bi t'i jɔ fɛn min ye sefa wari miliyari 2 ani miliyɔn 600 bɔɲɔgɔnko kɔni de la. Wa jirala k'a fɔ ko ni o kɔni bilala sen kan o na kɛ sababu ye fɛn min ye maa 20,000 bɔɲɔgɔnko olu fana na ji ɲuman kɔni sɔrɔ ka min. O kɔfɛ a jirala k'a fɔ fɛn min ye kuranko ta nasira kɔni fɛ a jirala k'a fɔ fɛn min ye sefa wari miliyɔn 700 bɔɲɔgɔnko ko o kɔni de bɛna don o kuranko bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛnabɔli kɔni na. O jirala k'a fɔ ko ni o kuranko fana kɔni sigila fɛn min ye maa 1,200 ani maa 50 bɔɲɔgɔnko ko olu fana kɔni bɛna bɔ dibi la o sababuya kɔni na. O de kɔfɛ fɛn min ye minisiri ɲɛma Dr Choguel Kokala Mayiga a y'a jira k'a fɔ ko olu ka nin tali min kɛlen filɛ nin yɔrɔ ko nin na to tariku kɔni kɔnɔna na bada. O kɔfɛ fɛn min ye Dr Choguel Kokala Mayiga a ye wulikajɔ kɛ fɛn min ye ka se ɲɔrɔ sirifikɛ kɔni ma yaasa fɛn min ye Mali minisiriw ye lasigi min kɛ ka ni ka sariya ta k'a jira k'a fɔ fɛn min ye ɲɔrɔ pankuru jigiso ko a na yɛlɛma k'a to a da fɛn min ye ɲɔrɔ sirifikɛ Buye Haidara ale yɛrɛ wolofa n'o ye Shekina Amada Amawulaye Sheriff de Ɲoro ko a tɔgɔ dala o la ka taa o gafe ko kɛrɛnkɛrɛnlen k'o di o kɔni ma ni fɛn min ye ni cɛkɔrɔba n'u ye Shekina Amawda ye Sheriff ye ni fɛn min ye kabini juin kalo tile 19 san 1994 ni nazaraw tubabulakaw ni olu kɔni y'a ta ka taa ka sabuya kɛ a kun jɔn bɛ tubabu ani fɛn min ye malidenw kɔni cɛ k'a jira k'a fɔ o tɛna dankari kɛ Mali kɔnɔna ko o de la o y'a ta ka taa Choguel ka kuma fɔcogo kɔnɔ na. Kɔfɛ fɛn min ye Dr Choguel Kokala Mayiga a ye taama senfɛ a ye fɛn min ye Ɲoro région n'u ye marabolo k'a jateminɛ fɛn min ye gɛlɛya minnu bi o kan ani région yɛrɛ a bɛ se ka waliya cogo jumɛn na fɛn jumɛn bɛ yen n'u kan ka se ka don a da fɛ kuranko ni jiko ani lakɔliko fɛn min ye kɛnɛyako sirako fo ka taa se a yiriwaliko bɛɛ lajɛlen kɔni ma Dr Choguel ka ɲɛfɔcogo la a y'a jira k'a fɔ sefa wari miliyari 300 bɔɲɔgɔnko o de kan ka don o baaraw da fɛ ko nka n'i ye jateminɛ kɛ fo sefa wari miliyari 600 ka se 770 bɔɲɔgɔnko kɔni de ma o de kan ka taa yaasa ka se ka nin baara in kɔni kɛ cogoya min na. O la Dr Choguel Kokala Mayiga a y'a jira k'a fɔ n'i ye jamana in marabolo fɛn lajɛ b'a sɔrɔ fɛn min ye o bɛɛ lajɛlen kɔni sigilen don yaasa jamana na se ka ko dɔ kɔni kɛ u ye wa jamana kan k'o kɛ u ye fana. O de hukumu kɔnɔ Dr Choguel Kokala Mayiga a y'a jira k'a fɔ a bɛ wele de bila fɛn min ye Ɲoro yɛrɛ a sigibaw bɛɛ lajɛlen kɔni ma ko jamana dama tɛ se maa bɛ i bɛ Ɲoro kɔnɔ ka taa se fan wɛrɛw ma bɛɛ lajɛlen ka bolo fara ɲɔgɔn kan yaasa fɛn min ye Ɲoro yɛrɛ a bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ. Ɲoro bɛ fɛn min de nɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnna olu bɛɛ lajɛlen ka se ka sɔrɔ cogoya min na jamana o bɛ jɔ a jɔyɔrɔ la k'a ka jɔyɔrɔ kɛ ani yɔrɔ sigibaw fana olu fana ka se ka jɔ o jɔyɔrɔ la ka sabi ta na sira fɛ yaasa yɔrɔ na se ka yiriwa cogoya min de la. O de la Dr Choguel Kokala Mayiga ko fɛn min ye jamana ɲɛmaaw olu kɔni ye o ŋaniya kɔni jira a tɔ ye a yɔrɔ sigibaw yiru ye. O kɔfɛ Dr Choguel Kokala Mayiga a sɔrɔla ka wuli ka taa i ɲɛda fɛn min ye Mali wolomasiri tabaw ka daga min bɛ yen ni u bɛ Ɲoro kɔnɔ n'u b'a wele camp militaire Alhaji Umar Tal sɔrɔsilaka minnu bɛ yen k'u ɲɛda o la ka sɔrɔ ka ni kura fiyɛw la ka jira k'a fɔ jamana ɲɛmaaw na ko bɛɛ lajɛlen kɛ u mago bɛ min na ka se k'u ka baara kɛ k'u d'o ma ani k'u bila u ka hakɛw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Kanadakaw ka lasigiden araba tɛmɛnen n'o ye décembre kalo tile 22 ye a ye mobili dɔw di an ka kɛnɛya minisiriso ma mobili ninnu u k'u ma ko pick-up double cabine o kɔni o 36 min ni a nafolo bɛ taa fɔ 600,000 ani 20,000 a ɲɔgɔnna na Ali Kulubali ye ɲɛfɔli kɛ an ɲɛna a la an ka jɛ k'a lamɛn. Canada n'u o ye jamana ye n'u ye l'Américain jamana dɔ kɔni ye ni olu ka lasigiden min bi Mali kɔnɔ yan ni u b'a wele ko François Picard a jirala k'a fɔ fɛn min ye Canada yɛrɛ lasigiso kɔni ka sira fɛ ko u ye wulikajɔ kɛ fɛn min ye ka se ka bolimafɛn ni u b'a wele ko pick-up a 36 bɔɲɔgɔnko ka se k'o di Mali minisiriso ma minisiriso min ka baara kɔni ɲɛsin bɛ kɛnɛyako ɲɛnabɔli ani fɛn min ye jamana yɛrɛ sigida yiriwaliko ɲɛnabɔli kɔni ma a jirala k'a fɔ ko ni mobili ninnu kɔni dila fɛn min ye araba ni u bɛnna décembre kalo tile 22 san 2021 o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ fɛn min ye ambassade ni u ye Canada u ka lasigiden min bi yan n'u ye François Picard kɔni ale y'a jira k'a fɔ ko ni mobili minnu filɛ ni o dila ko a bɛ don kun min de kɔnɔ o de ye yaasa ka se ka dɛmɛ kɔni ta ka don Mali ma Mali fɛn min ye malidenw bi bangeli min kɛ yaasa nɔgɔya na se ka don o bangeli ko kɔnɔna ani fɛn min ye cɛnimusoya ko kuma minnu bɛ ɲɛfɔli na se ka kɛ u ye yaasa maaw na se ka kisi gɛlɛya caman kɔni ma cogoya min de la a y'a jira k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ ko kabini waati jan fɛn min ye san 2010
2028 bolona kon kumbla la gafela gafe mi ni o kon talendo fɛn ye Canadien kon fɛ yasa o na se ka Mali kon dɛmɛ ni kasabi min bi taa fɛn ye Canada yɛrɛ warla dollar wari million 10 ani 7 fɛn ye wa kɛmɛ ani wa 40 ani dɔɔni bonyanko kon de la o de la y'a jira k'a fɔ ko baara min kɛlɛ filɛ ni mobili di ninnu kon ye Mali ministre kon ma ko ni kɔrɔba jira k'a fɔ fɛn ye Canada jamana ɲɛmaaw ka taa se Canada kaw bɛɛ lajɛlen kon ma ko fɛn ye o kon ye nafa kon do o ni Mali ka bɛɲɔgɔnkɔ baaraw la ani fɛn ye o ye nafa fana kon do min na ka jateminɛ kosɛbɛ o de ye fɛn ye bangali bi se ka kɛ maaw bi bangali min kɛ o fana na se ka kɛ fɛn ye nɔgɔya la ani ka dɛmɛba kon ta ka ɲɛsin fɛn ye denmisɛnninlakaw ka kɛnɛya bi se ka lasabati cogo jumɛn ani fɛn ye maa minnu musolaka minnu bi bangaliw fana kon kɛ olu fana ka o bi se ka kɛ nɔgɔya la o y'a jira k'a fɔ ko ni baara ninnu mobili ninnu ko a kon dila o hukumu de kɔnɔna wa o b'a jira k'a fɔ ko fɛn ye Canada jamana ɲɛmaaw olu kon jɔn bɛ yasa malidenw na se ka lafiya kon sɔrɔ kɛnɛya ta nasira kon fɛ o de hukumu kɔnɔ fɛn ye ministre min ka baara fana kon ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ɲɛnabɔli ma n'o ye madame Jaminatu Sankare ale kɔni y'a jira k'a fɔ ni mobili minnu filɛ nin ye n'o dila nin na kɛ sababu kɔni ye ka se ka fiɲɛ ɲini kura kɔni kɛ fɛn ye Mali yɛrɛ kɛnɛya ko ta nasira kɔni fɛ fɛn ye fɛn bɛ n'a sigilen don yasa ka se ka kɛnɛya ko kɛ ani ka maaw kɔni dɛmɛ kɛnɛya ko ta nasira fɛ ko ana nɔgɔya don ani maaw bi baara minnu kɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka se maaw kɔni ma ana nɔgɔya kɔni don o taamaw bɛɛ lajɛlen kɔni na wa y'a jira fana k'a fɔ ko ni mobili minnu filɛ nin ye ni o sɔrɔ la ko nin na kɛ sababu fana kɔni ye maliden minnu fana bɛ yen ni olu kɔni kɛmɛ k'u ka hakilaw ani k'u ka baara bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛsin yasa fasodenw na se ka kɛnɛya cogoya min na ka se ka wuli ka se u ma ko ana kɛ sababu ye ka nin bɛɛ lajɛlen kɔni nɔgɔya wa ana kɛ sababu fana kɔni ye fɛn ye kalan minnu bi kɛ maaw kunna cɛ ni musoya ta nasira fɛ maaw na se ka a dɔn cogoya min ani k'a kɔlɔlɔw dɔn kɛ sababu fana kɔni ye ka se ka fɛn ye o ko bɛɛ lajɛlen kɔni nɔgɔya yasa maaw na se ka kisi a basiw bɛɛ lajɛlen kɔni ma u bɛ min wele ko planification familiale o ye fɛn ye ka se ka maaw kɔni bali yasa o kana na fɛn ye lajɔli kɛ lajɔli min ni o kɔni man di o kɔni ani ka se ka o ko nin na kɛ sababu ye ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni nɔgɔya ani u bɛ min wele ko violence basée sur le genre o ye fɛn ye ka se ka adamaden dɔn fɛn ye ka a kɔni bila gɛrɛfɛ ka sababuya kɛ a ka dancogo kɔni ye ko a na fɛn ye dɔ bɔ o bɛɛ la ani fɛn ye furu joona ka taa se denmisɛnnin minnu bɛ yen n'u bɛ ta ka di ka sɔrɔ o ma se furu kɔnɔna ani fo ka taa se min bɛ yen fɛn ye bolokoli ko ka taa se o bɛɛ lajɛlen kɔni ma a jirala k'a fɔ ko ni mobili ninnu dili o na kɛ sababu ye fɛn ye kunnafoniya duman a n'a a ɲuman o na se ka se malidenw ma ni nin bɛɛ lajɛlen kɔni ye cogoya min na wa a y'a jira fana k'a fɔ ko tiɲɛ don Canada jamanadenw ko ani Canada jamana ɲɛmaaw ko jɔyɔrɔba b'o la yasa fɛn ye diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnna Mali kɔnɔ fɛn ye denmisɛnninw ka kɛnɛya ta nasira kɔni fɛ o kɛn bɛ ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ yasa denmisɛnninw na se ka kɛnɛya ɲuman kɔni sɔrɔ cogoya min de la. Dugukolo ko manga min bɛ Mamadu Jakite ani cɛ ani Kalilu Jara na ale ye Kalabankoro dugutigi ye dugukolo ko manga minnu bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o de hukumu kosɔn a ye kunnafonidilaw wele sibirido n'o ye décembre kalo tile 25 ye Mamadu Jakite kɔni walasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ɲɛna gwɛlɛya min bɛ ale bolo a ka dugukolo kow la a ye wele fɛn bila ka taa jamana ɲɛmaaw ma walasa fɛn min ye ale ka yɔrɔ kɔni ye a bɛ se ka to a ka bolo kan cogo min na a bɛ se k'a ka baaraw kɛ Maimuna Kulubali ni Musa Jalo tun b'a kɛnɛ kan télé ɲɛtaa tɔgɔla u ye min sɔrɔ an ka jɛ k'a lajɛ. Kunungo sibiri décembre kalo tile 25 san 2021 Mamadu Jakite ni ale ye jagokɛla ye a ye ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ ɲɛfɔli kun tɛ dɔwɛrɛ maa min ni o tɔgɔ ye ko Kalilu Jara ni ale ye dugutigi ye Kabalakoro ka bɔ Bangida fanfɛla la dugukolo mankan dɔn bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛna ɲini ka san 30 bonyanko bɔ ka ɲɛsin ni gɛlɛya kofɔli na o kɔni nana kɛ sababu ye Mamadu Jakite a kɔni kɛn bɛ ka se ka a ka dugukolo baara kɛ i n'a fɔ a kan ka kɛ kɛcogoya min na ko ninnu bɛɛ lajɛlen tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na a bɛ ɲɛfɔli kɛ o la. Yɔrɔ bi baara tɛ a daminɛna depuis 1990 a y'a sɔrɔ Musa Tarawele bɛ fanga la Musa ma wuli fɔlɔ ala y'a kɛ an terikɛ dɔ bɛ yen Abdulayi Hayidara madrasa karamɔgɔ don Baginaka ninnu u bɛ sɛnɛ la u fɛ malosɛnɛ u ye ɲɔgɔn dɔn a ye kɛnɛ in ɲɛ n'u kumana kɛnɛ kan k'olu de bɛ mɔgɔ ɲini mɔgɔ min se k'u dɛmɛ kɛnɛ in u b'a tila fila ye misiri bɛ jɔ fan kelen fɛ fan kelen bɛ di a tigi ma o bɛ k'a ka commerciali ye ale y'i kun da kɔrɔ u ye papiyew dilan ka fɛn bɛɛ kɛ ala barika la a ye lettre ci a ka mɔgɔw ma Kuwait ani Saudiya lettre cilen u y'a yira la sisan u ka yɔrɔ délimité misiri ye hakɛ min ye u k'o f'u ye madrasa bɛ kɛ yɔrɔ min na o b'o ɲɛf'u ye ani boulangerie en plus
aga ka yoro ni aga bara do kala valeur do kala valeur mi sika yira awa ko sedo ba ayreye jusqu'en 94 to ke mena sigile o ma jabu soro amuso re kuma be ubuna ne bara ubuna ni kaluke to ke na ga warni dugu tla kawfe ani dugu dem ku ga ilaje komi bara beta bo haidara maye ale ga wari mimbe na ye bara minke ya famu uga fereke uga ale ka war dama parce que ale haidara ga document saisi no ye aba terrain papier ya ale saisi ku bla bolo ka aga barake kuma kerata donc ale papier duma uga ga war dama bo dugu tla ka nunu adon ka ma wari masuru bolo atara tribunal la atara yoro saisi par saisi e minye wari masuru maintenant yoro bena fere maintenant yoro bla en vente dugu tla ka ya vele ka gijo bena cinéma a jenana ye anya papier dla mo donc yoro ni papier ali dugu tla ka ma ala barka la nye an seke ala yan deme an sera ka wari sara misir ko kama misir kana ta ka anda mbedo kama tini che yoro sezi ka fere bi misir ko kuma te ble aba bara be kera e papier be yelmane to la amena bara damine ya an pese ka barake uti mo sanga barake Mamadou Jakte ni ale jago kele aka ɲɛfɔli nunu kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ ko walasa a tɛgɛ bɛ kɛ a ka sɛbɛn nunu kan i bɛna ye k'a fɔ ko a kɔni ye boliboli caman kɛ min ye faamaw fanfɛlaw ye fo ka n'a ka sɛbɛn kɛ a ta ye wa a ko ma kɛ cogoya si la kasabi bɔ kɔ ale bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ bi ale kɔni mago bɛ ni k'a ka dugukolo jɔ a mago bɛ baara min na k'o kɛ a kɔnɔna la nka maaw bɛ ka a bali a ka dugukolo jɔli la kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugutigi kofɔli ani a fanfɛmaw o de la a ko a bɛ wele bila bɛɛ lajɛlen ma a bɛ se k'a ka yɔrɔ jɔ k'a sɔrɔ mankan ma bɔ a la cogoya min na bagindaga won toujours an bɛ dalili de la parce que an tɛ mankan fɛ an fana min bɛ yen an b'a yira fanga la k'a ɲɛf'u ye u ni min ka kan n'an ye mɔgɔ sɔrɔ yen k'a minɛ ani min ka kan ka k'a la an b'a jigiya k'a fɔ Mamadou Jakte jagokɛla ale ni Kalilu Jara n'a a fanfɛmɔgɔw u na se ka bɛnkan kelen sɔrɔ yaasa u bɛ se ka bɛn ko la ni dugukolo ko in na an ka sanfɛ kalanso ɲɛma n'o y'a directeur général ye professeur Bokari Kamara ale kɔni ye kunnafoni da jamanaden bɛɛ lajɛlen kɔni tulo kan ka tɛmɛ kunnafonidilaw weleli kɛnɛ dɔ kan n'u ko a ma ko point de presse o kɛra alamisa don n'o ye décembre kalo tile 23 ye kun jumɛn na an ka jamanaden minnu tun kan ka taa kalan kɛ Tunisie tun kan ka taa ni sɛbɛn minnu ye mun y'a to u y'o bɔ a ma an b'a yira u la k'a fɔ dossier 8 kɔni tun bɛ yen nɔ olu tun kan ka taa kalan min kɛ o ye master ye dossier 42 tun bɛ yen nɔ olu tun kan ka taa kalan min kɛ o ye licence ye a y'a yira k'a fɔ ko kalanw kɔni daminɛna ka ban yen kalansow la o de hukumu kɔsɔn ale kɔni ye a bɔ a ma Abdou Ouattara ale ye ɲɛfɔli kɛ an ɲɛna an ka jɛ k'a lajɛ alamisa min bɛnna desanburu kalo tile 23 ma san 2021 min an b'a kɔnɔ Mali sanfɛ kalanso olu ka ɲɛmayasoba dɔ n'a a ɲɛmaya bɛ professeur Bakari Kamara bolo ale ni professeur Na Traoré ka se Alu Dumbuya ma olu ye kunnafonidilaw wele ka barosigi kɛ ni u ye ka sanga ni Mali yɛrɛ lahalaya ye a wulikajɔ ninnu tun bɛ ka tali kɛ min kan o tɛ dɔwɛrɛ bolodiɲɔgɔnma min bilalen bɛ sen kan Mali jamana ani Tunisie jamana cɛ min bɛ kɛ sababu ɲuman ye Mali kalanden dɔw n'o ye sanfɛ kalanso taw ye olu ka se ka yamaruya sɔrɔ ka taa u ka kalan yɛrɛ kɛ Tunisie jamana kan minnu tilala bagi la walima minnu yɛrɛ bɛ ni bagi kɔfɛ san 3 kalan u tilal'o la u kan ka taa dɔ fara u ka kalan kan olu ka se ka taa o waleya ninnu lasabati san 2021 ka se san 2022 o kalan koɲaw la Tunisie jamana kɔni tun ye yamaruya di ka fɔ maa 50 ɲɔgɔn ko yamaruya bɛna di olu ma olu ka se ka taa u ka kalan kɛ Tunisie jamana kan a sɛbɛnfura kɔni sera Mali marabaaw ma sɛbɛnfura numéro 97 min lasabatira juillet kalo tile 19 san 2021 min an b'a kɔnɔ a burusi ninnu ni y'u ta k'u lajɛ 21 ɲɔgɔn ku bɛ yen o bɛ tali kɛ kalan yɛrɛ koɲaw la 21 fana bɛ yen o bɛ tali kɛ ka dɔ fara i ka kalan yɛrɛ kan walima ka dɔ fara i ka kodɔn kan o baaraw bɛ tali kɛ maa la maa minnu yɛrɛ bɛ fɛ ka taa dɔ fara u ka kalan yɛrɛ waleyaw kan maa 8 ɲɔgɔn ku bɛ yen yamaruya kɔni dira olu ma fana o burusi bɛ tali kɛ min kan ni kilasi 12 kɔfɛ i sera ka san 3 kalan kɛ n'i b'a fɛ ka taa dɔ fara o kan u ti kalo tile 2 san 2021 sɛbɛnfura kɔni sɛgɛsɛgɛli baaraw kɔni bilala sen kan nka min nana kɛ dabalibanko ye a yɛlɛla k'a fɔ n'i ye baara ninnu ta k'a lajɛ a fɔra ko ni hakilina ninnu bɛɛ lajɛlen kun kan ka fara ɲɔgɔn kan sani u ti kalo tile 16 cɛ san 2021 nka n'i y'o walew fana ta k'a lajɛ o kɛra k'a sɔrɔ an ka jamana yɛrɛ kilasi 12 n'o ye bagi ye o jaabiw kɔni tun ma bɔ o waleya ninnu kɔni kɛra sababu ye gɛlɛya dɔɔni yɛrɛ sɔrɔla baaraw la o wulikajɔ ninnu senfɛ wulikajɔ nana kɛ an ka jamanatigiw fɛ min ye Tunisie yɛrɛ lasigidenw ye u n'u ka se ka ɲɔgɔn ye ka sanga ni waleya ninnu ye u y'a yira k'a fɔ min ye san 2020 maa minnu ye bagi sɔrɔ o kɔnɔna la yamaruya ka se ka di olu
olu ka se ka u ka sɛbɛnfuraw ladon walasa olu gɛrɛsɛgɛ ka se ka don ni bursi ninnu na u ka t'u ka kalan kɛ Tunisie jamana la. Ka sababu kɛ Tunisie kɔni tun ye bursi 50 min labila. O bursi 50 a waati kɔni sera ka sɔrɔ Mali yɛrɛ bagi yɛrɛ san 2021 ta o jaabiw kun ma bɔ. O waleya ninnu n'i y'u ta k'u lajɛ sɛbɛnfura caman kɔni bilala ka na ka sababu kɛ an ka jamanatigiw kɔni tun ye yamaruya bɔ maa minnu b'a fɛ ka taa kalan kɛ jamana kɔfɛ u k'u ka sɛbɛnfuraw ladon. Sɛbɛnfuraw ladonlen kɔfɛ sɛgɛsɛgɛliw nana kɛ sɛbɛnfura yɛrɛ kɔni tun bɛ tali kɛ sɛbɛnfura 50 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko la. O de sera ka sɛgɛsɛgɛ jaabiw dira ka yira k'a fɔ yamaruya kan ka d'olu ma kan ka se ka t'u ka kalan kɛ kɔfɛ nka sɛbɛnfura 60 de kɔni tun dora nka 50 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko bɛ Mali jamana ɲɛmaaw olu kɔni sera ka yamaruya di olu de ma. O kuma dalen kɔ Tunisikaw ye Tunisikaw yɛrɛ nana yira k'a fɔ sɛbɛnfura 7 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko ko olu bɛna u bolo don o de kɔrɔ ka sababu kɛ ko min ye waati min kɔni tun fɔra o waati tɛmɛna ka ban. Wulikajɔ ninnu kɛra sababu ye an ka jamanatigiw kɔni ye a lajɛ ka kuma yɛrɛ lase minisiri ma. Minisiri ka wulikajɔ fana kɛra sababu ye u ni Tunisie yɛrɛ marabaw ale ni Mali lasigiden min bɛ Tunisie jamana kan ka se ka kɔrɔfɔ dɔ ɲɛsin o ma u ka Tunisie kalanko yɛrɛ ɲɛmaaw u n'u ka se ka kuma u ka hakilijagaw ka nin waleya ninnu na ka sababu kɛ maa minnu bɛ ni n'olu ka sɛbɛnfura kɔni choisi la olu kɔni bɛ ka jigiya ka fɔ olu nata kalan kɛ Tunisie jamana kan nka ko balali min filɛ nin ye o kɛla dabalibanko kɔni ye nka min ye kalanko yɛrɛ ɲɛmaaba ye ale y'a yira k'a fɔ ka kɔrɔfɔ la sɛgɛsɛgɛliw ni hakilijagabaw kɔni bɛ sen kan jaabi min mana bɔ a la u na da malidenw tulo kan minnu kɔni t'u ye ka sɛbɛnfuraw don ni yamaruya dir'u ma ko u bɛ se ka taa kalan kɛ Tunisie jamana kan. An ka farafinna ani diɲɛ kunnafoniw an k'olu mafilɛ. Farafina worodugu jamanaba min bɛ yen nɔ ni an b'a fɔ a ma ko Afrique du Sud olu kɔni bɛ ɲɛji la an bɛ don min na ko bi u ka maaban min kɔni tun bɛ yen nɔ ni a yɛrɛ tun bɛ adamadenya yɛrɛ hakɛ lafasa ni a yɛrɛ tɔgɔ ye Desmond Tutu ale kɔni fatura ka bɛn ni bi yɛrɛ kari ye décembre kalo tile 26 san 2021 min ni an filɛ a kɔnɔ ni ye Desmond Tutu yɛrɛ ta k'a lajɛ a bangera dugu la dugu min ni o yɛrɛ bɛ Johannesburg masurunyɔrɔ la bari ani Johannesburg yɛrɛ cɛ bɛ taa kilo 150 bɔɲɔgɔnko la. Desmond Tutu kɔni fatura ka sito san 90 bɔɲɔgɔnko la ni kɔni ye maa ye min ni a ye cɛsiri bila sen kan Afrique du Sud yɛrɛ jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la adamadenw ka hakɛ o bɛ se ka lafasa cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin farafinw yɛrɛ ma bari ni ye Afrique du Sud jamana ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ waati tɛmɛnenw na nansaraw kɔni tun nana ka na gwɛlɛyaba ta ka sigi farafinw yɛrɛ da la o kɔni kɛra sababu ye farafinw yɛrɛ munuti yɛrɛ boloda ka ɲɛsin nansaraw ma a bɛ fɔ kɛlɛ min ma ko apartheid o kɛlɛ senfɛ Desmond Tutu kɔni kɛra maa ye min ni a ye cɛsiriba bila sen kan wa kerecɛnw yɛrɛ ka batokɛyɔrɔba dɔ bɛ yen nɔ o ɲɛmaaba fɛnɛ don wa san 1984 Desmond Tutu basigi yɛrɛ sabatiliko ɲuman diɲɛ yɛrɛ bunakun kan o jɔnjɔn taara k'a di a ma an b'a fɔ min yɛrɛ ma prix Nobel de la paix ni Desmond Tutu yɛrɛ ta k'a lajɛ wa a ye wulikajɔ yɛrɛ bila sen kan ka waleya kɔni ɲangi waleya min ni o kɛra Afrique du Sud jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Soweto kaw fɛ yen nɔ min ni a donni kama nansaraw kɔni ye mugu ci denmisɛnnin maa caman na k'u bɔnɛ o nin na min yɛrɛ kɛra juin kalo yɛrɛ tile 16 san 1976 Desmond Tutu tun ye maa lakodɔnnenba ye Afrique du Sud yɛrɛ jamana kan nka a ka kuma min bɛ yen nɔ walima a ka masala min kɔni bɛ yen nɔ hali a fatulen kɔfɛ min ni o kɔni tora maaw hakili la walima maaw na to k'o fɔ o de ye k'a fɔ a y'a yira k'a fɔ nansaraw bɛ na Afrique du Sud jamana kan donni min kama u nana sɔrɔ dugukolo bɛ olu bolo nka u ka nɛgɛnniw da fɛ walima u ka kumaw sen fɛ u y'a yira k'a fɔ olu bɛɛ lajɛlen kana u kana bato yɛrɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ nka olu kɔni bɛ bali ko la tuma min na u ye bibulu kɔni di olu ma n'o ye kerecɛnw yɛrɛ ka gafe ye o waati kelen ka taa olu kɔni ka dugukolo minɛ a kɔni kɛra dɔɔni dɔnkoma ye bari an bɛ don min kun bi olu ni gafe kɔni tora ɲɔgɔn na ni o ye kerecɛnw yɛrɛ ka gafe ye n'an b'a fɔ ma ko bibulu o cogo kelen na nansaraw kɔni nana dugukolo yɛrɛ minɛ ni ka a ku u ta ye Afrique du Sud kɔni bɔnɛnen filɛ nin ye cɛba dɔ la ni an k'a ma ko Desmond Tutu ka si to san 90 bɔɲɔgɔnko la. Farafina kilebi jamana min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma Laginɛ Conakry an bɛ se k'a fɔ an yɛrɛ ka jamana tɛnku jamana don u ka masakɛkɔrɔ fila kununko olu kɔni i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma san 10 yɛrɛ bilalen kɔfɛ ninnu maa fila kɔni ka fama ɲɔgɔn ma walima ninnu maa fila kɔni kelen k'u kɔ don ɲɔgɔn na a bɛ san 10 bɔɲɔgɔnko bɔ n'o de ye Musa Dadis Kamara ka taa se Seguba Konate ma Seguba Konate ni Musa Dadis Kamara nin ye maa ye minnu kɔni an bɛ se k'a fɔ Musa Dadis Kamara kɔni ye fanga daraki yɛrɛ walima ka jamana ɲɛmɔgɔya k'i cogo la san 2008 ka taa san 2009 yɛrɛ waatiw la o waati kelen Musa Dadis Kamara mugu kɔni nana ci ale yɛrɛ kunkolo la ni a taara ka taa Maroko jamana yɛrɛ kan o waati kelen ale kɔni nana Laginɛ jamana yɛrɛ bila san 10 bɔɲɔgɔnko maa min kɔni tora yen nɔ ni ale yɛrɛ tɛmɛna ni camancɛla fanga yɛrɛ baaraw ye o de ye Seguba Konate yɛrɛ o fɛnɛ tana bɔ Laginɛ yɛrɛ jamana kan ni ka taa i sigi jamana wɛrɛ yɛrɛ kan camancɛla fanga maa ɲɛmaa min bɛ yen nɔ an bɛ don min na ko bi n'o ye colonel Mamadi Doumbia ye ale kɔni wele bila ni maa kofɔlen fila bɛɛ lajɛlen
lajɛlen ma u ka segin ka na Lagine yɛrɛ jamana kan o cogo kelen na u k'u bolo di ɲɔgɔn ma. O baara kɔni sabatira kunungo u ka jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ dagayɔrɔ la ni a bɛ f'a ma Palais Mohamed V Konakirikaw yɛrɛ fɛ yen nɔ. Nin kɔni kɛra waleya ɲumanba ye. Lagineka yɛrɛ caman kɔni tun sigilen tɛ ni a ye cogo si la. Musa Dadis Kamara ani Seguba Konate olu ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma. Bari nin waati laban ninnu na i b'a ye k'a fɔ kumaw ni ŋunuŋunukanw kɔni tun cayara ka jira k'a fɔ ni maa fila kofɔlen kɔni u tɛna se ka ji kɔni kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ cogo si la. O kuma in kɔni nkalontigɛra kunungo sibiri min bɛnna Desanburu kalo tile 25 yɛrɛ ma ka kɛ ni cɛmancɛla fanga yɛrɛ ma. Ɲɛmaa min bɛ Lagine Konakirikaw yɛrɛ fɛ yen ni o ye kolonɛla Mamadi Dunbiya ye. Maa bɛ se k'a fɔ nin waleya ɲuman min bilalen filɛ nin ye sen ka Lagine Konakiri yɛrɛ jamana kan Musa Dadis Kamara ka taa se Seguba Konate ma. Nin bɛna kɛ sababu ye kolosuma ani basigi a ka ja yiriwa min ni Laginekaw yɛrɛ sigilen bɛ k'a kɔnɔ. Nin bɛna kɛ o daminɛ wa o ye ɲininkali ye min ni a tɔ min gulonnen bɛ. Farafina cɛmancɛ jamana min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma République démocratique du Congo bakurubalen na n'u k'a ma ko RDC kunungo sibiri min bɛnna Desanburu kalo tile 25 ma san 2021 maa 6 bɔɲɔgɔnko olu kɔni bɔnɛna o nin na mugu fodonta dɔ senfɛ ka kɛɲɛ ni maa dɔ yɛrɛ ka laɲini an b'a fɔ min yɛrɛ ma ko kamikaze. Nin kɔni kɛra dugu la dugu min ni a bɛ RDC yɛrɛ kɛɲɛ ka bolo yɛrɛ fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma ko Beni. Maa min na kerecɛnlakaw yɛrɛ kɔni tun bɛ u ka seli yɛrɛ ɲagaɲagaw la. A jirala k'a fɔ sifinnaka dɔw kɔni kun kɛn bɛ ka ɲɔgɔn yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ dɔ la ka ɲagaɲagaw yɛrɛ kɔni bila sen kan walima ka ɲɛnajɛw yɛrɛ bila sen kan. Maa min na nin waleyajugu kɛba in kɔni nana k'a bɛna don nin yɔrɔ kofɔlen na lakanaba minnu kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni balan da a ɲɛ k'a fɔ ko a tɛna se ka don. O waati kelen de a bɛ fɔ min ma ko ceinture explosive n'o de ye jala yɛrɛ mugu tun kelen don ka min yɛrɛ lamunu a cɛ la a kɔni sɔrɔla ka o fo don. Ale yɛrɛ kɔni bɔnɛna a nin na o cogo kelen na maa 6 bɔɲɔgɔnko olu bɛɛ lajɛlen kasarala o nin na o yɔrɔnin kelen yɛrɛ bɛɛ lajɛlen na. A jirala k'a fɔ maa 13 bɔɲɔgɔnko minnu kɔni sɛbɛkɔrɔ jɔgina ni olu yɛrɛ taara ka taa u ka dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ la. Nin waleya min kɔni filɛ nin ye Benikaw yɛrɛ fɛ yen nɔ nin ye gwɛlɛyaba ye bari nin waati laban ninnu na i b'a ye k'a fɔ nin duguba kofɔlen min filɛ nin ye RDC yɛrɛ kɛɲɛ ka bolo fɛ lakana kɔni sabatilen tɛ cogo si la. O kisaw nɔ ka wulikajɔw ni cɛsiriw bɛ ka bila sen kan ka se ka nin waleya min kelen filɛ nin ye Benikaw yɛrɛ fɛ yen nɔ ka se ka a kun jɔnjɔn yɛrɛ ɲini ni ka o dɔn. A barata maa dɔw kɔni t'u bɔra ka yira k'a fɔ olu na tagama kɔni boloda walasa k'u ka dusumakasa yɛrɛ yira hali y'a sɔrɔ lakanabaw kɔni ye dankari o waleya in kɔnɔna. Farafina jamana min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma ko Tchad wulikajɔw bilara sen kan u ka kulu kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen nɔ min bɛ ka wasadenw yɛrɛ nɔrɔ bila ni a bɛ f'a ma Conseil national de transition olu kɔni ye sariya kisɛ dɔ ta min taara juma tɛmɛnen min bɛnna Desanburu kalo tile 24 ma san 2021 min ni an filɛ a kɔnɔ. Sariya kisɛ 2 min bɛ ɲɛsin u ka maa murutilen kɔrɔw a ka ja fanga sinamatɔn yɛrɛ maaw ma minnu ni olu kɔni tun ye gɛlɛya yɛrɛ ta ka jamana yɛrɛ sɛgɛrɛ. Maa 200 bɔɲɔgɔnko yafa kɔni bɛna kɛ olu bɛɛ lajɛlen ma walima an bɛ se k'a fɔ yafa kɔni kɛra olu bɛɛ lajɛlen ma k'u bɛɛ lajɛlen labila nɔminɛ minnu tun dalen bɛ u kan walasa sigikafɔba min ni o yɛrɛ kɔni kan ka kɛ Tchad yɛrɛ jamana kan u yɛrɛ maaw bɛ se da don a la cogo min na. Bari maa murutilenw kɔni ka taa se fanga sinamatɔnw ma olu kɔni tun y'a jira k'a fɔ nɔminɛ minnu b'olu nɔ la kiiri yɛrɛ taabolo kan ni olu ma wuli ka bɔ o kan u kɔni sen tɛna don sigikafɔ min yɛrɛ bɛna kɛ Tchad yɛrɛ jamana kan walasa baaraw bɛ se ka kiimɛn ko ɲa cogo min na Tchad yɛrɛ jamana kan. O de kama ka nin kulu kɛrɛnkɛrɛnnen ni a bɛ wasabilen yɛrɛ nɔrɔ n'a bɛ f'a ma CNT olu kɔni ye nin hakilina in ta wa n'i y'u ka wasadenw yɛrɛ ta k'a lajɛ maa 68 olu sɔnna k'u kan di wa maa yɛrɛ ma sɔrɔ min fana ko k'ale ma sɔn ni a ye. Maa kelen kɔni sɔrɔla min kɔni i sɔn minɛ sariya kisɛ in yɛrɛ la. Wa an bɛ don min ko bi nin wulikajɔ ninnu bɛna bila sen kan min bɛna kɛ sababu ye sigikafɔ ani kuma ɲɔgɔnya o yɛrɛ bɛ se ka tɛmɛ Tchad yɛrɛ jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ kolosuma ani yiriwa o yɛrɛ bɛ se ka boloda cogo min na Tchad yɛrɛ jamana ka Idrissa Déby yɛrɛ ka fatuli yɛrɛ kɔfɛ. An bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw minnu ni aw ye tele ɲɛta mafilɛba ye waati bɛɛ lajɛlen an bɛ folikaw ye danaya de bɛ o kɛ o kuma an bɛ dugawu don de kɛ sa Ala ka su hɛrɛ di an ma ka an kelen kelen wuli nka an b'a yira aw bɛɛ lajɛlen na fana aw kana bɔ kɛnɛ kan ka sabu kɛ tele ɲɛta kelen don ka munumunu kɛ kɛnɛ kan kɛnɛ min ni o ye an ka bololabaarakɛlaw kelen don ka kɛnɛba min dayɛlɛ an ka jamana kan ni an ka jamanaden ni farafina ani diɲɛ fan tɔw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kan n'u ko a ma ko siyama tele ɲɛta bɛ taa munumunu a kɛnɛ kan o kuma aw kana bɔ kɛnɛ kan an k'an jilaja an k'o lajɛ Ala ka su yɛrɛ di an ma.